Ka kɛɲɛ ni écoleta bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ jamana marabagaw fɛ ka sababu kɛ san ye tiɲɛni minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Hali n'a sɔrɔ lakɔliso dɔw bɛ yen nɔ olu tun ye labɛnw sabati walantan kama. Lakɔliso caman fana bɛ yen nɔ minnu ka labɛnw yɛrɛ tun ma sabati i n'a fɔ Bozola écolisoba an bɛ min yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na. Sabula maa kuma dogolen minnu bi yan ani san ye tiɲɛni lase maa minnu ma minnu hakɛ yɛrɛ ka ca ni maa 100 bɔɲɔgɔn ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan nin waati in na a écoliso kofɔlen kɔnɔ. Ni école kun taara bi a kun bɛ an jɔ an yɛrɛ la sabu taayɔrɔ t'an bolo ji de ye an se yan ji ma jigin an t'a jigin kuma dɔn an ka sow bɛ bi min na bon n'a fɔra an ka bɔ yan a kun b'an jɔ an yɛrɛ la mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka ɲɛmɔgɔ y'an jati u y'an dɔn ko dekun b'an kan wa o tɛ bi kelen ye dɛ kabi an nana écoliso in na a bɛɛ ten mɔgɔ de bɛ taama n'an nɔfɛ gouverneur ye siɲɛ 2 ye nin ye ka na anw nɔfɛ yan a diyara an ye a bonyana an ma a y'an ka fasoden ja don an na an b'o barika da ɲɛmɔgɔ ye. Weleweleli kan min kɛ denmansaw ma u bɛ sabali nin kɛra Ala ka latigɛ le ka se anw ma an bɛ dugawu kɛ olu ye u ka sabali yanni waati kunkurunin cɛ denmisɛnninw ka se ka n'u ka baara kɛ n'o tɛ nin t'anw yɛrɛw hakilila ye u ka baara kɛ o de kun ka d'anw ye hali kunu n'u kun sera ka don écoliso kɔnɔ a kun ka d'anw ye nka sababu de y'a kɛ u ma se ka don an bɛ o foli k'u ye u ka sabali hali bi. Ni maa kuma dogolen ninnu cɛla maa caman y'a yira k'a fɔ ko yaasa nin wale sugu ninnu ka dabila an ka jamana kɔnɔ k'a ka kan jamana marabagaw ka fɛɛrɛw ta ka kɔn samiya ɲɛ ni ka se ka jiboli sira ninnu ka labɛn sabati u la u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Tiɲɛ don ni nana jamana b'a kɔfili la k'a dɔn nin ye jamanaden de dekun de y'a sɔrɔ mais ni fɛɛrɛ sɔrɔla ka sigi sen kan pour que an kana bɔ yen tuguni ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ne bolo o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Bozola écolisoba o tegunnen don Bamakɔ sigida 2nan kɔnɔ u ka sifinakaw yɛrɛ ka ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko labɛn caman sabatira u fɛ yaasa ka se ka maa ninnu bisimila ji ye tiɲɛni nɔ lase maa minnu ma ani maa kuma dogolen minnu bɛ Bozola écoliso kɔnɔ an ka lamɛn. An ye comité de veille sigi au niveau de la mairie ni couche bɛɛ représenté b'a la jeunesse b'a la mairie délégation spéciale mɔgɔw b'a la donc an ye baarabolo ta bila sen kan kunu Ala y'a kɛ écoleta bɔra ma nka hali n'a kun ma bɔ an ma an kun ye disposition ta parce que an y'a lajɛ na u bɔra yan u bɛ taa yɔrɔ jumɛn mairie ye hôtel ex hirondelle ɲini ani maison de jeunes vraiment an ye disposition ta jeunesse yɛrɛ ye engagé an taara ka mɔgɔw labɔ ka peinture kɛ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen peinture walasa an balima minnu bɛ bɔ écoliso kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'u ka kalan kɛ u kana to taayɔrɔ tanbaliya la donc u bɛ taa o yɔrɔ ninnu na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka fara Bozola écolisoba kan écoliso caman fana bɛ Bamakɔ yan nɔ minnu ka labɛnw yɛrɛ tun ma sabati ka se ka écolidenw yɛrɛ bisimila bi tarata donya in na o b'a yira k'a fɔ ko écoliso tun ma labɛn écolidenw yɛrɛ bisimilali kama bi tarata donya in na lakɔlita o kɔni o reportila ka bila novembre kalo o tile 4 nata la Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.